fɛɛrɛ minnu bɛ yen énergie ko la b'u kun ka dossier fara ɲɔgɔn kan bi a bɛna révélation dɔ kɛ ka mɔgɔw labɔ ko caman kalama k'a fɔ kuma caman bɛ ka fɔ o kuma ninnu sababaw tɛ donc an bɛ yan o de kɛnɛ kan Boumabel an bɛ se ka kuma di yɛrɛ ma. D'accord n bɛ foli lase maliyɛn bɛɛ ma bɛɛ ka vidéo ninnu partager mɔgɔ bɛ juguya mais tɛ juguya i ka jamana ma kunnafonidila bɛ se k'i dahirimɛ ɲini vidéo page bɛ se k'i dahirimɛ ɲini k'a fɔ i ka jamana dɛmɛni ma wajibi ye n'i tɛ fɛn min dɔn i k'i da bɔ a la bi an bɛna sigi journal dɔ bɔra journal in bɔra o dongo ne bɛ se k'a fɔ a bɔra vendredi don décembre kalo tile fɔlɔ san 2023 journal nin bɔra a ko citerne 59 min tununna ko dossier ko ça c'est vide a ko fɛn minnu fana bɛ yen n'o ye cas de recel ye ale ni feere ko kuma minnu b'a la ko essence bɛ feere ko ça aussi c'est pas vérifié a ko fana ka tila k'a fɔ ko o kumana nin ko in bɛ cogo min na ko bi a ye kuma caman fɔ ko citerne 2 kun minɛlen don k'o laseginna et je pense que justice va en bɛɛ départager parce que ne b'a dɔn nin vidéo kɔfɛ la justice va accélérer les choses et la justice va trancher parce que ale ye kunnafonidila a kumara u taara plateau caman sanfɛ an fana b'u jaabi donc dossier bɛ niveau min na olu tɛna tarder k'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na mais n bɛ n sigikun ye bi mun ye citerne 59 in a tunna cogo di ne b'a fɔ maliyɛnw ye bi komi mɔgɔ ko citerne ko in tɛ tiɲɛ ye citerne numéro bɛ yan chauffeur minnu ye citerne livré u ka numéro bɛ yan u tɔgɔ bɛ yan u jamu bɛ yan n'i ye dossier in lajɛ le 16/10 mois 2023 ministre ye visite kɛ ka taa centrale la a taalen centrale la u b'a fɔ fɛn dɔ ma ko bulletin quotidien d'approvisionnement n'i y'o k'i b'o fɔ bamanankan na énergie yɛrɛ ye carburant hakɛ mun sɔrɔ tile ka taa a yɛrɛ ka marabolo la mɔgɔw tɛ min dɔn énergie ye état ta di maa si tɛ énergie kɔnɔ mun bɛ se ka état bali ka contrôle kɛ énergie kan o de y'a kɛ n bɛ énergie syndicat ɲumanw fo yan ka énergie baarakɛla ɲumanw fo ni kuma fɔra dɔw b'a se ka kuma kɛ bɛɛ ye walasa olu ka se ka kundɔyɔrɔ sɔrɔ an tɛ bɛɛ ka kɛnɛ kan sigana bɛ minnu na an b'olu ka kɛnɛ kan an bɛna dossier in walanwalan maliyɛn bɛɛ ka a lamɛn ministre ka visite la citerne 59 sɔrɔla cogo di le 16/10 mois 2023 ministre ye visite kɛ centrale la o visite min kɛra centrale la a wolola min na san 30 énergie ma deli k'a ni ɲɔgɔn gindo labɔ fɛn minnu don enquête don c'est très minutieux fɛn bɔra nin enquête kɔnɔ a ka bon citerne 59 a ka dɔgɔn a ka o tɛ y'a kɔrɔ quoi citerne 59 ye fu de ye mais komi cɛ kumar'o de kan n bɛna cɛ jaabi n'o de k'a tɔ to n'a bɔra n dɔwɛrɛ n bɛ dɔwɛrɛ fɔ a ye le 16/10 mois visite effectuera visite daminɛna yɔrɔ jumɛn Balenge Bitsan Baliku Badala Lafiya o n'a ɲɔgɔnnaw la visite kɛra o centrale de la n'i ye jateminɛ kɛ o centrale la énergie bɛ papier dɔ ci ka taa ministère la ale yɛrɛ ye camion hakɛ min sɔrɔ a ye carburant quantité hakɛ min sɔrɔ fournisseur min nana ni min ye u bɛɛ tɔgɔ bɛ yan chauffeur min nana u bɛ yan donc n b'a yira maliyɛnw na énergie yɛrɛ ye dossier min fourni ministère la k'ale y'o carburant de sɔrɔ ani min yɛrɛ yɛrɛ énergie ka machine kɔnɔ an bɛna o kɔnɔ kumaw de bɔ k'u da ɲɔgɔn na citerne 59 sɔrɔla o de fɛ le 16 Balenge citerne énergie ye papier min ci ministère la a ko le 16 k'a ye camion 8 de sɔrɔ o camion 8 camion ninnu caman kun ye o kumana fɛn min ye o camion ninnu caman kun ye an b'a fɔ min ma ko 45 000 litres kumana surunya la donc gasoil b'a la fuel b'a la n'an y'o ta k'o lajɛ an b'a fɔ fɛn min ye o carburant min taara ye o ye fuel ye u ko ko le 16 k'u ye Balenge k'ale camion 1 sɔrɔ fuel la o le 16 ni énergie ka bulletin quotidien ye dɛ
Bitsan citerne saba taara yen Baliku citerne kelen taara yen Lafiya citerne kelen taara yen Kati citerne kelen taara yen Dar Salam citerne kelen taara yen n balimaw citerne joli citerne 8 ye énergie yɛrɛ ka machine kɔnɔ o don citerne min donna ni central ninnu kɔnɔ n bɛ segin o kan Balenge citerne 6 Bitsan citerne 3 Baliku citerne 2 Badala citerne 2 Lafiya citerne 3 Kati citerne 3 Dar Salam citerne 2 n'i y'o fara ɲɔgɔn kan o bɛ bɛn citerne 21 ma u ye min lakodɔn ko y'o sɔrɔ n'u y'o ci ministère la o ye citerne 8 n'i ye 8 bɔ 21 na a tɔ to joli a tɔ to 13 ye maliyɛnw k'a noter o ye citerne 13 fɔlɔ min tununa n'i y'o citerne 13 fɔlɔ ta k'o lajɛ k'o tunucogo ta k'o lajɛ i bɛna ye k'a fɔ fɛn min ye kumalasurunya la i b'a ye k'a fɔ carburant min tununa o bɛ bɛn 725 000 litres mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko o de ɲama tununa o don donc an bɛ o bila kɛrɛfɛ le 17 mois 2023 bulletin citerne minnu bɛ yen ne a bulletin quotidien de ravitaillement ni o lettre cira ministère la le 17 Balenge o ye citerne 2 Baliku o ye citerne 2 Dar Salam o ye citerne 1 Badala o ye citerne 1 Kati o ye citerne 2 ye Albatros o ye citerne 3 ye u ye bulletin mun fana ci ministère la o fana bɛ bɛn citerne den 10 ma o kɔrɔ ko citerne 1 bɛ farala kan o ma min sɛbɛn mais o tɛ baasi ye donc citerne 10 u ye citerne 11 u y'o de sɔrɔ u ye citerne 10 de bila u ka bulletin kɔnɔ ka taa le 18 u ye bulletin min ci o la o ye Kati citerne 1 k'u y'o de sɔrɔ central tɔw la ko citerne foyi ma taa yen n'i ye le 18 ta k'a lajɛ EDM yɛrɛ ka machine kɔnɔ central u ka machine kɔnɔna la citerne 17 de donna o citerne 17 Kati citerne 4 Baliku citerne 2 Balenge citerne 5 Lafiya citerne 2 Badala citerne 2 Dar Salam citerne 2 n'i ye 17 n'i ye kelen b'o la a tɔ bɛ to joli tɛ 16 ye donc an bɛ 16 kɛ yan kɔrɔ ko citerne 16 de taayɔrɔ ma ye o denw livraison na n'o bɔra yen n bɛ taa le 19 centrale minnu tɔgɔ bɛ yan n bɛna olu fɔ u ka citerne u ka bulletin quotidien na EDM a ko k'a ye citerne 8 de sɔrɔ Balenge citerne 2 Dar Salam citerne 2 Baliku citerne 1 Badala citerne 1 Lafiya citerne 1 Kati citerne 1 Bitsan citerne man dɔ ye o ye a ye min ci ministère ma mais min b'a yɛrɛ ka machine kɔnɔ n'o donna n'a numéro bɛ yan le numéro du véhicule au filɛ nin le fournisseur au filɛ nin central tɔgɔ bɛ yan nombre de quantité min jiginna 55 000 litres o tɔgɔ bɛ yan le nom du chauffeur est là le numéro du téléphone du chauffeur est là donc n'i y'o jateminɛ k'a lajɛ olu ye citerne min sɔrɔ n'o y'u ka machine kɔnɔ u ye camion hakɛ min sɔrɔ o ye camion 22 camion 22 Balenge camion 6 Dar Salam camion 2 tɔ ninnu bɛɛ a ɲɔgɔnna ka jigin donc a kɛ i n'a fɔ camion 22 n'i ye camion 8 b'o la tɔ bɛ to joli tɔ bɛ to joli 14 tɛ donc an b'o 14 kɛ yan o kɔrɔ ko 14 citerne fɛnɛ min bɛ machine kɔnɔ mais n'a taayɔrɔ ma dɔn mais olu yɛrɛ ko k'a donna le 20 mois livraison 2 de kɛra première livraison Balenge 4 citernes Dar Salam 2 citernes Baliku 1 citerne Kati 2 citernes ça c'est u ye min ci ministère la min yer'u ka machine kɔnɔ o ye citerne 9 ye donc mɔgɔ bɛ se k'a fɔ o don première livraison fɛn ma kɛ le 19 kɛra tun u ye min bila ka na k'o papier bila ka na ko mais ko u ma livraison filanan fana tun ko camion ma don u y'o sɛbɛn o sɛbɛnnen filɛ nin maintenant mais n'i taara o kumana fɛn min ye u ye min ci ministère la o ye Balenge citerne 1 Dar Salam citerne 3
Balikou citerne saba, Kati citerne saba, Lafia citerne fila, Badala citerne fila, Bitsan citerne saba. Ni y'o fara ɲɔgɔn kan o ye joli? O ye citerne 17. O tɛ? Citerne 17 a b'o fana fara nin kan an bɛ u fara ɲɔgɔn kan. N'i ye 13 fara 16 kan o ye joli? O ye 29. 29 n'i ye 14 fara o kan o ye joli? Mɔgɔw k'an dɛmɛ an k'a ɲɛfɔ. 29 n'i ye 10 fara o kan o ye 39. 39 n'i ye 4 fara o kan o ye 43. 43 n'i ye o kuma na 43 n'i ye 10 fara o kan o ye 50 ye. 50 ni fɛn n'i ye 7 fara o kan ça fait 59. N'a y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ se k'an dɛmɛ k'a bɔ fɛn na donc k'a fɔ an balimakɛ ɲɛna le stuff ɲɛna journal minnu kumara ko yana k'a fɔ ko le dossier est vide a ka dossier taayɔrɔ dɔn o de cɛ ka ɲi an ma kosɛbɛ yan'ale k'a fɔ ko le dossier est vide citerne 59 o taara tan citerne minnu taara fɛnɛ u dossier complet fɛnɛ o tɛ se ka tunu k'a fɔ maliyɛnw k'u tɛ se ka tunu o tɛ se ka tunu citerne dɔnna o de y'a kɛ citerne taayɔrɔ dɔnna citerne dɔnna société min y'a livré o dɔnnen don enquête dalennen don fɛnw yɛrɛ enquête kɔnɔ min ka bon ni ma min ka bon ni ma minnu ye information d'a ma k'a ka taa f'u ye ko sɔgɔma o sɔgɔma k'u bɛ taa min k'o ɲɛf'a ye journal kelen kɔnɔna la a fɔra ko o kumana fɛn min ye sanni feere ni ko nkalon taara ka da sanni feere sira fɛ ɔ ka ni kadi reseliw fana kuma fɔra n b'o justifier ni min ye nin bɛɛ ɲɛnamayalen kɔfɛ le ministère de l'énergie a porté plainte contre quelques agents de l'EDM olu tɔgɔ filɛ nin enquête approfondie ministère tilala ka plainte reformulée k'a fɔ n ye plainte don mɔgɔ min compte la mɔgɔ wɛrɛ fana yera tun o fana tɔgɔ bɛ nin fana la donc c'est une plainte formelle du gouvernement mɔgɔ k'a bila o kunna a tiɲɛ bɛ da kɛnɛ kan i n'a fɔ fɛn wɛrɛ fɛn min don a tiɲɛ bɛ da kɛnɛ kan o plainte fana filɛ nin a journal kelen kɔnɔna la kuma dɔ b'a kɔnɔ ko ventiw ni fɛnw kuma minnu b'a kɔnɔ k'o tɛ kuma wasolen ye n bɛ kuma nɔgɔya aw ye min na k'a fɔ nin dossier ninnu kɔnɔna la citerne minnu tununna citerne bɛ taa livraison kɛ station minnu na o dɔnnen don citerne bɛ taa livraison kɛ station minnu na o dɔnnen don EDM bénévole kelen bɛ yen a tun bɛ baara kɛ EDM na bénévole de don a ye station 14 de dayɛlɛ san 2 kɔnɔ bénévole fɔ mɔgɔ ye bénévole kɔrɔ bénévole mɔgɔ min bɛ EDM na a tɛ baara la a bɛ cimisɛnnin yɔrɔ o baden de bɛ baarakɛyɔrɔ daw na u bɛ yen u tɛ baara la mais u bɛ yen ten u bɛ na u bɛ yen u bɛ to kun bɛ stage la stage banna ale ye station dayɛlɛ station 15 a y'a dayɛlɛ Kita mara kɔnɔ station joli 15 14 o banna kelen o bɛ chantier la carburant il est chômeur station tigi ya chômeur m'a faamuya mobili ninnu caman livraison bɛ kɛ yɔrɔ min na o dɔnnen don o mɔgɔ kelen fuel mun n'a bɛ don fuel kelen kelen yɔrɔ mɔgɔw y'a fɔ ko fuel tɛ suɲɛ ale de bɛ fuel raffinerie a bɛ gasoil a bɛ fuel raffiner ka kɛ gasoil a bɛ yan station dɔnnen don livraison bɛ kɛ station min na o dɔnnen don mɔgɔ min b'a kɔfɛ o dɔnnen don donc u k'a dɔn k'a fɔ citerne ma tunu enquête de bɛ sen na k'o ɲɛfɔ fɛn ye mais a bɛ fɔ de a fɔra ko nin donna mais a ma ye o de ye kuma nɔgɔma ye kuma kɔnɔna la k'a fɔ ye fɛn min ye nin gasoil suɲɛ ni nin citerne latunu min ye mɔgɔ caman bɛ ɲininkali kɛ o tɛ gouvernement nɔ ye o tɛ justice nɔ ye o bɛ énergie yɛrɛ kɔnɔna de la o ye mun ye mɔgɔ minnu citelen filɛ nin dossier la halisa o tɛgɛ bɛ baara la hali sisan mɔgɔ minnu bɛ taa ka t'u présenter pôle économique la hali sisan olu de tɛgɛ bɛ baara la n'o ko kurantigɛ bɛ caya wa a tɛ caya di non a bɛ juguya ka tɛmɛ kɔrɔlen ma mɔgɔ min ka enquête bɛ sen na mɔgɔ min n'a a fɔra ko wa ko kɛbaa kɔ la moindre des choses a b'a tigi bɔ o yɔrɔ la fɔlɔ k'a yira k'a fɔ ko kurantigɛ ko mauvaise volonté b'a la ka transition tɔgɔ tiɲɛ walasa transition yɛrɛ bɛ mangoya cogo jumɛn n bɛ prévu 2 di maliyɛnw ma bi c'est le journal in la énervé trop prévu 2 m'o di maliyɛnw ma bi u bɛ ka kuma min fɔ ko sɔrɔsi minnu bɛ bila mobili ɲɛma ko f'olu ka bɔ yen o tɛ se ka kɛ sɔrɔsiw de bɛ ka bila citerne ɲɛma ka taa dépotage la an bɛ don minɛ ko bi ka carburant escorter est-ce que maloya tɛ bi wa maloya tɛ bi wa
sɔrɔsiw de bɛ ka baara bila ka mɔgɔ la kanan bila k'a bila n'o sɔrɔsi kelenw taara centrale fɛn na tugun u bɛ taa centrale la on refuse de dépoter u b'a fɔ ko ouais ko baara jiginna ou bien ko centrale fermée la est ce que bi kurantigɛ min bɛ maliyɛnw kan ne bolo gasoil ko de ka gɛlɛn ni gasoil sɔrɔla hali n'a kɛra fajiri u kan ka wuli ka na yɔrɔ dayɛlɛ hali n'a kɛra fajiri u kan ka wuli ka na yɔrɔ dayɛlɛ k'a fɛn kɛ n bɛ armée mɔgɔw fo ka sɔrɔsi minnu bɛ bila ba la fo u b'a fɔ ko bon ko problème t'a la k'an bɛ si u bɛ si citerne kɔrɔ fo ni dugu jɛra dépotage bɛ k'u ɲɛna o dépotage bɛ k'u ɲɛna fɛnɛ bi courant bɛ tigɛ i tɛ courant tigɛ kun dɔn courant tigɛra Lafiyabugu ka sɔrɔ centrale bɛɛ falen don gasoil fɛn combustible la courant tigɛra ka sɔrɔ centrale bɛɛ falen don mais ne de bɛ k'a ɲɛfin donc an mago bɛ énergie DG ka bɔ ka kuma dɔ fɔ an ye a k'a bɔ k'a fɔ ko kuma min fɔra ko carburant min donna ko nkalon don il est temps que ministre bɛ ka bɔ cogo min na n'an b'a fɔ ministre ye nkalon tigɛ a ye tiɲɛ fɔ n'i y'a fɔ ko ministre ye nkalon tigɛ a ye tiɲɛ fɔ a bɔra ka kuma de o ministre kuma mais mun na DG tɛ kuma mun na DG tɛ bɔ k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ce qui se passe voilà ça c'est la réalité des choses mun na DG tɛ bɔ i n'a fɔ ministre bɔra cogo jumɛn mun na minnu tigɛ bɛ baara la justice y'a ka baara justice tɛ se k'a ka taa mɔgɔ falen o mɔgɔw bɛna yɛlɛ ko mun na k'u t'u minɛ non mɔgɔw k'a bila u kunna garde à vue c'est la fin de l'enquête n'i y'a mɛn i bɛ mɔgɔ minɛ o y'a enquête sera a ban yɔrɔ ma o ye sariya ka taabolo ye citernetigi minnu ye station dayɛlɛ o dɔnnen don minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛna don ni carburant ye n'u donna ni carburant ye citerne ye o bɛ na ni citerne 50 tan n'u donna n'o ye kaban o bɛ tila ka citerne kunkolo falen ka bɔ ni citerne karasɔrɔ tɔw fɛnɛ kunkolo min bɛ citerne na o dɔnnen don ka bɔ immatriculé don u b'o kunkolo bɔ yen kunkolo wɛrɛ u t'aw tɔgɔ na parce que société de don n'o don citerne baara la ka bɔ n'a ye donc citerne bɛ enregistré machine kɔnɔ mais citerne baara bɔra olu ta yɔrɔ dɔnnen don la nuit du 4 citerne 26 farala ka taa déchargement kɛ yɔrɔ dɔ la le 4 décembre donc c'est vite que on suppose que le vol continue nin kalo in yɛrɛ la bi ye le 10 ça c'est fait le 4 mais bon o de kɔfɛ sa sɔrɔsiw b'u kɔfɛ a n'u b'u ɲɛ non depuis o ma kɛ depuis ministre bɔra ka kuma sɔrɔsiw de tɛ ko fo ka sɔrɔsiw de bɔ mobili ɲɛma a bɛ u taa ni système kɔrɔ in de donc c'est vite ils sont prêts encore minnu incriminés don bɛɛ tɛ dɛ minnu incriminés don wala énergie mɔgɔ dɔw mɔlalen don bi barisabula ils sont honnêtes ils sont dignes énergie problème tɛ dɔwɛrɛ foyi ye parce que dɔwɛrɛ tɛ ale ni Mali barikayɔrɔ caman bɛ ɲɔgɔn sira la Mali barikayɔrɔ caman bɛ yen balimasira ni sinji sira dɔ donc n'i ye mɔgɔ dɔ interpellé i bɛ t'a sɔrɔ a ka jeunes placé don o yɔrɔ la et puis enquête in na mɔgɔ caman fɛn bɛna bɔ enquête in kɔnɔ maliyɛnw ma deli ka min mɛn u tulo la tɔgɔ minnu b'a kɔnɔ bi la a ka bɔ hakili ma ninnu ye fɛn fitinin de fɛn min bɛ ka fɔ fitinin ni bɛrɛkisɛnin de don nin tɛ foyi ye enquête in na Bobo donc n bɛ tɛmɛ ni enquête in kuma tɔ ye journal kumara journal ko compteur minnu kuma fɔra a ma sɛbɛn ko compteur minnu kuma fɔra ko o compteur ninnu ko foyi ma y'a la ko ka fɔra ko compteur minnu ni baarakɛlaw bɛ 10% sara anw tɛ se ka kɛ sababu ye anw bɛ yelen sara débit bɛ facture anw kun anw bɛ yelen facture tɛ na débit de bɛ facture anw kun dɔw bɛ 10% sara n'i ye cadre ka charge lajɛ k'a ye k'u bɛ 10% sara donc u taara ko k'a daminɛ cadre fɔlɔ la ka compteur récupérer compteur minnu consommation dɔ bɛ 10% sara o compteur dɔw la o taara sɔrɔ fili sɔgɔlen don du dɔw kɔnɔ ka taa mɔgɔ wɛrɛ ka so donc compteur bɛ di e ma k'i ye énergie baarakɛla ye e bɛ compteur fil labɔ ka taa bila maa wɛrɛ ka so o charge bɛ EDM kan an taara sɔrɔ dɔw ta so ye immeuble ye immeuble dugumala la restaurant ni pâtisserie bɛ yen ale ni alimentation donc olu fana sigilen don compteur nin kan o compteur la compteur den 30 o de ye recensé mais compteur den 20 de yera o fɔ n balimakɛ ɲɛna donc o kɔrɔ ye min ye an bɛ nin kule bɛɛ la maliyɛnw kasikan ye dɔw kulo la yɛlɛkan ye maliyɛnw dɔw o de y'a to ko su bɛ ka kɛ ka bololasa minisiri bɛ gɛn cogo jumɛn fɛn su bɛɛ bɛ ka labɛn journalistes ni fɛnw olu tɛ courant solution ɲini dɔw bɛ wari fitinin min sɔrɔ parce que ni énergie dossier n'aw kulonkɛ la a bɛ na ni rébellion ye ni ala cɛ parce que mɔgɔw bɛ nin dossier la ils sont capables ka taa rébellion former ka transition kɛlɛ centrale minnu yɛrɛ centrale yɛrɛ location bɛ dɔw bolo ils sont prêts aujourd'hui an ka to nin système kɔnɔ n'o ma kɛ ils sont prêts ka arme ta jamana in kama kidali bɔlen kɔfɛ mɔgɔw bɛ énergie dossier kɛ kulonkɛ ko tɛ dɛ maintenant k'a f'i ɲɛna ko courant tigɛ n m'a fɔ gouvernement dɛsɛlen tɛ dɛ o b'a la mais manque de volonté b'a la sabotage b'a la pour preuve a ko n ma ko Boumabel ye nin fɔ mun na n b'a kun fɔ aw ye mɔgɔw k'u ka facture lajɛ courant min ma sɔrɔ kalo kɔnɔ o facture de kelen de bɛ yen mɔgɔ courant min ma sɔrɔ i bɛ se ka kɛ chaque jour i bɛ courant sɔrɔ 8 heures mais i ka facture montant kelen de bɛ yen mun don pour que maliyɛnw ka futeni u ka dimi
Gwa fon tranchant en autorité ka courant dama abla nga donc abi mo fon nga ma vote au prévu muyi maintenant ni facture numéro di malien ma facture numéro bon mbotoy mais ni restaurant de facture malien kala yede 16 779 062 francs et restaurant facture 16 millions où est le sérieux courant très sénat et restaurant qui facture fait 16 millions 16 millions kalo 16 millions ali mali be fa nyonga bi courant très sénat bi mali be 16 millions din donc ni sabotage de do anga dimi fumo ko blu kuna bi ministre mbe ateke fla jelendo ni ye mo blanc ko wo be mina o be ka foda table ça so ko do boral donc bi ni ni barata kalaje ami justice fou ka woli mondon passable enquêting abora c'est un go drona gardien o témoignage ke itimiri mo be al même mo ko mo kumbe fena ou ben na témoignage c'est que ko y système mu do be retraite lo buka ballon nabi do be retraite lo buka ballon nabi do ka usine ni carburant me kata di do ko usine kono usine do ko commande be dum edem fait donc ni question ba bolo na ma fania mbe en document mbe ta formale on ko citerne bena immatriculation do citerne be fin bien abe bien le nom du chauffeur la société qui a fourni ou bien donc mo ka don on moté citerne minel la citerne tar do citerne blakata adona ka boto di citerne tige jo mo ko bodela on n'a pas besoin de ça. Donc, à quel journal qu'on a la considéré une fla. Mais nous aurons fait expliquer. C'est dernier fla, c'est tout dit. 2 000 contrôle bégué. À Frako, à code gasoil bégué jigging, faladje. En boula, on a sur le gasoil bégué jigging. Ou le mobile réquisitionné. Ou le mobile balingue courcon. Mobile talent balingue courcon là. Mobile tiki donna. Mais mobile blakata au donna. Et chauffeur qui est pour il est quoi dans cette affaire? Il est rien. Chauffeur avait fini de geta di gorma au donner nous. Et fournisseur est reféné. Aka mumenna. Et ni nana la don ni mugom nganga est dépoté qui a fait un numéro ta outu ki makiata jigini yoro la. Il bita jigini do dans un fichier marché kadima. Donc mugom yo ke au donner nous. C'est la raison pour laquelle le ministre a rallongé les nombres des gens contre lesquels la plainte a été bien formulée. Mounou toko fora iba ka fo plainte la ka élaborer tout ka jigi mo la ou toko bien. Donc commerçant mounou benna ou donne nous. Fournisseur mounou bala ou donne nous. Malien ka blou kuna doro mali bina ka se oro marché sera fait ali ni juga sera fait. Ami niveau mina aka jumu. Moko be jinko énergie Sénégal we mo nymondo ne sigira en kumara ka bi bité. Mais avec la tenir justice là, il faut oublier qu'on le temps de la justice et enquête à Dakar 59 cette année. Il se peut que le procureur a vu d'autres choses. Qu'on a des dossiers où on met cette année, met carburant, mis gestion, mis fourniture, mis approvisionnement, mis contrat de kera au contrat nous là quand on est là. Donc toi tu penses que l'État n'a pas d'autre chose que n'a mis droit avec Daoma pour faire plaisir au peuple. Non. Du moment venu, on va communiquer. Le procureur peut communiquer sur le dossier. Non. Non, et bon, comment m'y font Mounou tout prendre son mara fait mon mot trophée. Aïe, il n'est pas mounou tout prendre son mara fait mon trophée. C'est n'est pas mon fond mon chier. C'est n'est pas mon c'est n'est pas ma forme mon chier et nyana. Quand on commence à se prévouter. Non, c'est n'est pas ma forme vidéo fouille là quand ma wele. Attends. C'est n'est pas ma forme vidéo fouille là. Parce que je vais voir pour l'économie là. À ma foi, moi aussi. Ça va entre la question de Djabi, franchement, la question n'a pas de Sénégal est barquero moka intérêt de défendre, mais Sénégal c'est moka. Ils sont de pénal de Sénégal boulot. Donc Sénégal m'a fina comme moi wele. Après qu'à fodi, notre compteur mon barata la Sénégal d'obalo, Sénégal ici d'obalo, compteur bisabaina, Sénégal ici d'obalo. Mais est-ce que compteur bisabaina d'abord que Sénégal ici déjà? À ma fouille Sénégal ici. Donc c'est qui ça qui veut Sénégal engagé au Kélé là. Oui, il y a faute personnelle. Fara fait un bon yona. N'avait question posée à comment président Sénégal ici Sénégal faut une main fort ko énergie mo ma wole pour l'économie là. Non. Ne mo mais wa etese ko fone ko ni forani donc parce que ta pour la somara fait kata la je munu mun kera.
Donc aw bɛ min nɔfɛ an ka to justice kɔ fɛn min yera dossier kɔnɔ a ka bon ni camion ye ka bon ni carburant ninnu ye a ka bon ni fɛn caman ye journal min kumara a tɛ foyi dɔn dossier in na parce que ne ye min fɔ an na n'a nana n bɛ tɔgɔw fɔ a ye ka numéro fɔ a ye société minnu y'a kɛ société minnu t'a dɔn k'o fɔ a ye courant ko bɛ situation min na DG de kan ko ne nous fait pas perdre de temps voilà a tɛ ka se ka régler ne nous fait pas perdre de temps ministre y'a se kɛ personne ne peut empêcher le ministre énergie ye état ta de énergie DG de kan ka bɔ san ka kuma ne bɔra k'a f'i ɲɛna n ko carburant ko kɔni alhamdulilayi caman bɔr'o la carburant bɛ ka don à 100% mais mun na courant bɛ ka tigɛ e tɛ ne ɲininka o la o e bɛ taa énergie DG de ɲininka o la sisan parce que le ministre a joué son rôle ministre ye min kɛ ni DG kun y'o ɲɔgɔnna k'an bɛ se nin ma toi tu penses que c'est ça non yanni ministre ka kuma donc ni ministre ka kuma donc DG kan ka démissionner ou bɛ ka courant ni b'u ka courant tigɛ k'o fɔ maliyɛnw ye parce que ministre ma kuma courant ko kan ministre kumara suɲɛli ni organisation yɛrɛ cogoya de kan ministre ma da don courant ko kuma la ministre kumara baara tɔ la ka maliyɛnw na rassurer mais courant min yɔrɔ la ni centrale in bɛ ka marcher gasoil ko de don nin de don nin ma sɔrɔ nin kuma kɔfɛ maliyɛnw o ye DG ka baara de ye donc i bɛ taa DG de nin ko la o de y'a to énergie bɛ yɔrɔ min na ko bi énergie o tɛ quant à moi yɛrɛ o de bɛna exiger an bɛn'o de labɛn peut-être dans la semaine on va tout faire que le DG nous respecte le peuple ministre bɔra ka kuma min fɔ a k'a nkalon tigɛ carburant bɛ yen wa carburant tɛ yen parce que an taara carburant lajɛ an ɲɛ la carburant bɛna douane na camion bɛna douane na énergie camion bɛna douane na a bɛ si e b'o faamu cogo di il a fallu que ministère mɔgɔw de bɛ taa ka taa camion nɔfɛ ka bɔ n'a ye exo b'a la e b'o faamu wa i bɛ question dɔw fɛn i b'a jateminɛ i b'a fɛn quoi bɛɛ n'i ka rôle de don bi fadenya t'an ni ɲɔgɔn cɛ koyi fadenya tɛ EDM ni ministère ni ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ ka laɲini ye maliyɛnw ka lafiya de sɔrɔ système dɔ de bɛ kɔnɔna la an bɛ fɛ k'o de ci bon maliyɛnw k'a bila u kunna ko nin ye Mali baarakɛyɔrɔ kelen Mali baarakɛyɔrɔ kelen de ko filɛ ka gɛlɛya ta wa ni ɲɔgɔn bɛ baarakɛyɔrɔ da min na o de ka ca Mali jɔli tɛ mɔgɔ kelen ka ko ye Mali jɔli ye bɛɛ de Mali jɔli donc ministre in bɛ mangoya a bɛ gɛn cogo min courant bɛ tigɛ yan fɛ sabotage bɛ kɛ yan fɛ a tant que DG ma bɔ ka kuma moi je crois que carburant bɛ ka taa taabolo la parce que ne ye carburant ye sɔrɔsiw de bɛ ka bila carburant ɲɛkɔrɔ ka taa mais mun na courant bɛ ka tigɛ bi an ka bɔ k'o fɔ ɲɔgɔn mun na 16 millions facture bɛ ka di maliyɛnw ma pourquoi dibi bɛ sen na 16 millions facture ne bɔra k'a yɛrɛ ni mɔgɔ min bɛ se k'an sɔsɔ facture filɛ ni mɔgɔ se k'an sɔsɔ a filɛ nin 16 millions dira société tɛ dɛ restaurant 16 millions ne ka ɲininkali a bɛ tali kɛ i y'a fɔ i ka laseliw kɔnɔ n'i ma fili ko lafiyabugu ko carburant tun bɛ yen ko mais ko courant tigɛra mais mun de bɛna n'o ye bugu est ce que c'est normal ka kɛ oh c'est normal mais c'est vrai ne ko ma ko j'ai besoin de l'intervention du DG DG ka bɔ a ka kuma dɔw fɔ an ye parce que ni moyen ko don état ka moyen de an bɛ ministre dɔ état ka mɔgɔ de mais fɛn min ye structure ko n'a gestion ye o relevelen don direction générale de la donc nous demandons au DG de nous fournir ample d'informations par rapport à tout ça sinon citerne kan ka taa yɔrɔ min na u taara station minnu dalen don mɔgɔ minnu t'a feere minnu ma alhamdulilayi caman don n'olu la pour que ministre se ka ɲini DG fɛ ka bɔ ka explication di an to o tɛ mɔgɔ si ka baara ye ne y'o de f'i ye an jamanadenw de b'an jɔ an jɔyɔrɔ la k'a kɔnɔna ne t'o dɔn ne tɛ je ne connais pas le rapport entre le ministre et son DG ne t'olu fɛ nɔgɔ i ka baara ye ka ɲɛ o ye tiɲɛ mais bɔ i ka nin fɔ mɔgɔw ye ne t'a dɔn n'a y'a sɔrɔ u ka fɛn na subordination na n'a y'a sɔrɔ o bɛ yen n t'o yɔrɔ dɔn donc n'a y'a sɔrɔ question min b'u bolo n'i ma min faamuya nin na i bɛ ɲininka je suis prêt à répondre j'ai suffisamment de documents pour ça. bu an bɛ yɔrɔ min na kuran ko kɛlɛ ka mɔgɔw bɛɛ dabali ban i n'a fɔ i yɛrɛ bɔra ka fɔ cogo min na situation y'a kɔnɔ ka don a ko ka ca c'est à dire que i mana gosi ka taa fan o fan fɛ i yɛrɛ ta de b'a kɛ cogo min na mais e yɛrɛ fɛ dans tout ça c'est à dire que maliyɛnw bɛ se ka muɲu ka se waati jumɛn ma a dun delila ka fɔ maa dɔw fɛ k'a fɔ mɔgɔw bɛ muɲu ka se waati dɔ la nka n'a sera waati dɔ ma k'u bɛ gabakuru ni fɛnw ta k'an gɛn ala k'an kisi o ma an t'o ɲini nka e yɛrɛ fɛ solution jumɛn kan ka se ka kɛ tout de suite pour que k'an bɔ nin situation kɔnɔ sinon kuran ko in a ye bɛɛ de dépassé. Bayo je pense que i ye journaliste de ye question dɔw bɛ yen i b'a mesurer yanni k'a fɛn mɔgɔ mɔgɔ n'i ye gakurun fili kuranko la i ye gakurun fili i yɛrɛ de ma bari sabula situation posera k'a fɔ ko gasoil tunna ko citerne tunna o baara bɛ sen na o citerne tunnogo kelen ne bɔra ka kuma sisan an kan ka mun kɛ e ni ne bɛɛ kan ka mun kɛ an kan ka taa DG de interpeller sisan e de tɛgɛ b'a la citerne bɛ ka di e de ma carburant bɛ ka di e de ma centrale bɛ e de ka mara kɔnɔ mun de bɛ yen au juste il est temps que e ni ne k'o kɛ e ni ne bɛ gakurun fili jɔ ma an b'a fili an yɛrɛ ma. an b'a fili an yɛrɛ ma donc e bolo an degera non ne y'a faamuya an degera min na o banna o k'a fɔ ko baarakɛyɔrɔ mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka mɔgɔ dɔw gɛn mun b'u tɔɔrɔ parce que ministre in bi ça dérange tout le monde
Mais alors qu'il y a des bargala doyo, énergie mogodobe qui sont contents. Ni dans EDM Konobe, il y a plein de cadres qui sont écartés. Pourquoi? Il y a des cadres valables. Énergie de bargala. C'est vrai, c'était une vaste lecture des politiciens. À la mecla do au-delà dossier de faire un bargala ou dossier. Ni au ta dongo de kashi, moi diplôme. Toi tu penses que bargala mana que politiciens ça là, parti l'issue de bien comme rota et blocante blanc. Et bolo deni mbani mbramso énergie de rentrer et puis établissement public à caractère administratif chaman de oui. Pourquoi ministère à directeur général fallait ministère à fallait. Et bien pourquoi mon fond fallait une solution ça. Nous to no mun anda vendre ministère de la fin ngabui. Aya to anga problème situe. Ni fin kerambe boka for de bel diga religieux. Pourquoi t'es fin? Comment est mouillé nous ko muni kera muni là parce que ne comment refaire comment on a pris le train en marche. Au dato na interview tu es bel et bien dit que munu incriminé les présumés sont encore à leur fonction. Ne bora fi comment là. A fora plainte de munu contrôle là. Alissa buga bara là, tu buga bara là. Toi tu penses que c'est quoi? Plainte de nous contrôle en même temps buga bara que buga bara ou il se veut que vous présenter son mara fait mais vous nous bara. Il faut y ça ça veut dire. Ne tout donc et ne be kelon là. Ni a danema kone ne be rakina fola na fona mo mako ibe justice bolo kan fona bolo ibe bo info mo do no pas ite gene mais bi se ka takre fe mo do tebe la barala pour bien faire les choses o ne ka miri ni nga familiale mais o te justice bolo o te aider ministre bolo o be direction qu'on a la directeur de ba fona mi se ka ne ka barake ne bi se ka ni blanc mais ni blanc o be karsa e ka bo info no yani ko ka jea mais même jusqu'à présent la coupure continue de les sagitaires coupure n'a ni carburant ko fenete passable la carburant be gado groupe ko fenete ni 1200 parce que comment là-bas mouye ou de gramina de la ministre genge ministre de organiser ne comment be situé et on est prêt à renforcer aussi la justice parce que dénonciation munu kera ka damene ka bi chauffeur la faut ka table énergie des personnes à belle dénonciation tout le monde a témoigné tout le monde a dénoncé c'est un dossier suffisamment clair. Et puis, même pour que les finir quand profiter de faire, moi, je vais avoir des femmes, je vais avoir dossier là, ou je vais avoir des femmes, je vais avoir ou kata justice là kati yere nyafo pôle économique là billahi yamba be kalama parce que c'est une investigation qui se fait à plusieurs niveaux moko boloko investigation à niveau que non c'est à des plusieurs niveaux de juridictionnel donc il kata pôle économique là kata fo nyeninta men ne bois la fono au cas c'est kata million irika di dom ko ki to bois là fen bira ka nyaba bella mais foudido wallahi foudido parce que c'est l'honneur qui est en jeu malin tononadi malin torola de courant très ga minchien mo yebe c'est trop. A d'abord qu'on doit fouiller le système cassé. Mais bon. Donc quelle est la solution? Bon, tiens, là, n'était solution donné. Mais comment me faut? M'bora journaliste ne d'habile comme un barrio. Quand faut journaliste comment me faut, c'est pas fondu. Comment bas le dossier est en cours. Le dossier même a beaucoup prospéré. Ça a beaucoup évolué. Fait on reviendra qu'on a mis na fakabu. Moko ko bulu kuna moko ka bulu kuna dossier min do na bora ni kofa avec ça be ka ngoni bobo énergie geleala kuma chambe énergie konna la ni queen jabi bora bolo manada moko ngabe keni bolo be da kuma jolenga donc munu ndugu denga information di kan bora kan fouiller ko dossier min do ama vidé ni journal sera ka ira aka classement sans suite ako oro fogné parce que c'est une plainte du ministre ou bien du ministère à fleur. Ne bolo na fara ko c'est vide, il doit avoir un numéro de classement sans suite ou na fara ko c'est orienté ou notre instruction de kangado. Donc ministère de plainte flé ne bolo. Donc à fond mo ko galo en point c'est pas fondé. Le dossier est en cours, l'enquête est en cours. Mo ko tout présenter mbe daoroma. Maintenant na ka be kuma ora fo mais moblu parce que na so moblu numéro mado ou be moblu non mo hotel moblu buga barala o. Moblu buga bala moblu tra fin di yorom no dono ne ma fait un accident et camion et sachant tan nan dale na mo kele sachant tan nan un bénévole de dedem sachant tan nan de dale tan durna bala ka jo dalowi de me to do me jam no me fembe do kata nya daga ay raffinerie fene dale OK bon ta ay raffinerie fene dale avec mo ka ou bien ni fuel ou ba raffinerie avec gasoil kata nya daga voilà on me fait finalement c'est vous qu'on a tout anga bo srado kangwa ni dossier si l'affaire est pendante ni ko be justice ya boloka période de justice ko mais quand le dossier est vide ça c'est fou karamogero de la ka foko comment c'est manga do vidéo manda ama fa ni vidéo manda tien fene fo aka ya fa ama anga foli baye almamdo ame do kay alaka joro dama alaka dinen sangorota mais mo susu na chesri tien fol la iba deme tien fol la Allah subhanahu wa ta'ala kira rasul sallallahu alaihi wasallam aye alaka ci la seli daga be
il n'est pas dit que kuni do kuma ko fo almam do be wajil kala do ko o da ka dine kuma fo ala ko kan be ka dine kuma o be to ko na le tien fene fo le betani da lo yini beti donc o fam balma ka nga foli bay ka kala ka do yina fa ya fa de la fa fene amma da bo jugmon kama me fe kuno foli ka je yadi voilà merci.